Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Mana? Traoré. Baasi tɛ yen. Nba. Alhamdulillah. Baasi t'i la. Eh Kadi. Kadi. Naamu Buwa. Na ni sɛso ye ko dunanw nana. Eh Traoré. Hali m'a fɔ ko dunanw. Eh. Ile ne bɔra an ka denmisɛnninya bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan n'i le ko ne ma ko dunan bi aa. Eh mais Mananga n'i y'i ka so bila. Awɔ. I tɛna kɛ dunan ye o so in kɔnɔ. Aa tiɲɛ don. Denmisɛnya de. Kana t'i la. Aa. Awa. Ah Mananga. Maa Traoré. An famana koyi. He a kɛlen o de fɛ. Baasi t'i la. Wa ne bɛ se ka taga. Ahɔn e ka taga. Baasi t'i la. Ah fiɲɛ duman jumɛn y'i se ma yan bi? Aa fiɲɛ min ka se ma yan nɔ bi a fiɲɛ duman fiyewu. Ahan. N y'a fɛ k'i hakili lajigin kuma dɔ le rɔ. Kabi an denmisɛnninnama don min na an taara kɔ la k'an y'an ko la kɔ la. An ka lɛrɛ dɔ di ɲɔgɔn ma kɔda la yen nɔ n t'a dɔn n'i hakili ye lɛrɛ nin na. Hakili b'a la trop. Ɔ n'i hakili ye lɛrɛ in na an y'a fɔlɔ alihamudulilayi o kɔrɔ. Barisa i kan de ko ne ka denmuso sɔrɔ ko ne ka denmuso denkɛ sɔrɔ an d'o di ɲɔgɔn ma. Ɔ ni ne fana ka denmuso sɔrɔ n'i ka denkɛ sɔrɔ an d'o di ɲɔgɔn ma. Ala bar'a kɛ ala ka denkɛ don ne garisɛgɛ la denmuso ni denkɛ dɔw y'i yɛrɛ bolo. Ɔ an den de filɛ ten n bara nana ye sa an di muso dɔ ɲini k'a d'a ma i di denmuso kelen d'a ma. Alhamdulilayi. I na cogoya ɲɛna kojugu. Alhamdulilayi. I na cogoya ɲɛna. Sabula denmuso fila b'i yɛrɛ bolo yan. Komi denmuso ninnu filɛ nin ye a bɛɛ e de ta ye. N b'u wele i b'a jateminɛ min ni cɛmannin ka kan an n'o di ɲɔgɔn ma. Aa Tarawele o diyalen n ye nka n ye fɛn kelen de fɔlen ɲɛna kelen wari t'an kunna sanu t'an kunna se yɛrɛ t'an ɲɛ la a filɛ nin tɛ a bansan de y'a la karan na a ma baara sɔrɔ k'a ye donna baara la ka wari sɔrɔ nka hadamadenya rɔ mɔgɔ fana tɛ se i la muso furu bila ko fo i ye baara sɔrɔ mɔgɔ tɛ se i la muso furu bila fo i ye wari sɔrɔ ala bara bɛɛ da i dakan nɔ k'a masɔrɔ o le ma n bara f'i ɲɛna se t'a ye. Ee Mananga n'a fɔra ko hɔrɔn kumakan dɔrɔn de don. Hɔrɔn bi minɛ a dalakan de ma wariko tɛ o an ye layidu min ta ɲɔgɔn ye k'a waleya o de ye hɔrɔnya ye. Ee Kadi Mariam tɛ yen wa? Mariam i dɔgɔnin wele aw ka na yan. Mananga komi n tun y'a f'i ye cogoya min na n denmuso filɛ o filɛ nin ye nin de ye kɔrɔbalen ye Mariam a si bɛ san 21 na ale dɔgɔnin de filɛ nin ye Kadi ale si bɛ san 17 la donc i b'a jateminɛ min ni cɛmannin ka kan i b'o d'u ma parce que a bɛɛ y'i ta ye. Buwa Buwa ne bɛ jɛman in de. I le mɔrɔnkolon i b'i tigɛ wuli yan nɔ tun di kojugu k'i la ile kɔrɔbalen don jumɛn na k'a fɔ k'ile se muso woloma ka bɔ ɲɔgɔn na i y'a to la le n ye muso ɲɛnama ɲini k'a di Buwa ile i daminɛ Tarawele i k'a lɔn an y'a kɛla ɲɛ min ma an de kɔrɔbalen ta Mariam an d'o ta ni ala k'i sɔn an d'o ko ɲɛnabɔ k'o di a ma. Alhamdulilayi ni min yɛrɛ bɛ n'i yɛrɛ ma o de ka ɲi. Alhamdulilayi. Ee Mariam. Naamu Buwa. Bi kɔfɛ bi ɲɛfɛ i cɛ de filɛ nin ye a bɛ se ka na i nɔfɛ barokɛ la waati bɛɛ i y'a faamuya a ye taga. Ne ko cogo min na an b'a kɛ ten. Wa ne tɛ se ka taa ten cogo la dɛ a ko k'a bɛ ne de fɛ a b'a fɔ ko Mariam. Tɛ bɛ ka mun da dɛ maa mun bali. A m'a jagoya a ko k'a bɛ ne de fɛ. A b'i de k'i muruka muruka. Aa bi denmisɛnninw la ko lo a ye hakili ma sigi fɔlɔ. A bɛ faamuya o. Denmisɛnninw la a bɛ ban. An b'a kɛ cogo di? Ala sɔnna a ma. Mɛ a ɲɛ bɛ sɔrɔ. Sisan ne bɛ fɛɛrɛ kɛ ka sira ɲini o rɔ. Barisa ni n selen so ni ala k'i sɔn an de ɲɛ dɔ ɲini sa o jeliba bɛ na ni woro ye. Aa o tɛ baasi ye. N'a kɛra a diyara i yɛrɛ ye ɲɛ o ɲɛ ma. Ne b'a dɔn a bɛ ɲɛ. Parce que anw yɛrɛ an ma faw kumakan sɔsɔ fiyewu. Tiɲɛ le o di. Awɔ. Awa Tarawele. An di sira ɲini o rɔ. Awɔ. Sira b'i mana. An di ɲɛ dɔ ɲini a ko rɔ. N'ala sɔnna. Awa Tarawele. Ba. Yan ni wali ma. Awɔ. A fɔli ɲɛna ɲɛ min don i y'a fana fɔ. N den n ye fɛn dɔ de fɔli ɲɛna dunyɔrɔ tɛ la. Fɛn min y'alu kunna o ni an na ko kɔrɔw tɛ kelen ye dɛ. A di muso ye ten tɔ k'a fɔ muso jɛlen ou bien muso sɛn de ka di girin-girin muso ko la ka don muso ko la muso t'o fɛn. I k'a lɔn depuis an nalen an dɔlen cɛkɔrɔba an bɔra ɲɔgɔn fɔ ka ban denmuso nalen a ka min kɛ ka a fa jaabi i m'o mɛn. I b'a dɔn denmuso cogo o ye mɔgɔ muso furuta de. O kɔfɛ a kɛlen k'u fila bɛɛ wele ka na a fila bɛɛ jɔlen denmuso ne se a k'i fo ne yɛrɛ min y'i fa de e se a ka ne fo nka an bɔra min ɲini ka d'i ma ten tɔ o nalen a bɔra sonsori k'an bɛɛ lajɛlen fo. E kana muso ko kɛ ten tɔ ko i di muso ye nin diyalen ye jo min y'a la i t'o dɔn k'a fɔ ko ayi la bi ko ninnu o tɛ kɛla nu bara dɛ. Hali sini an ye muso de ɲinina ka d'i ma muso min ladamulen muso min ye sɔnna a fa n'a ba la kuma ma. I b'a muso furu sugu ka don i bara a d'i la so dilan a d'i fa ani ba ani somɔgɔw a b'a bɛɛ labɛn. Mais muso ne ye n'a jama la a t'a fa la yɛrɛ kuma lamɛn kuma tɛ k'a fɔ k'a ye mɔgɔ wɛrɛ la kuma lamɛn. N'i ko furu ka don i bara n'a ka du ci i b'i fa ni i b'i fa bila kɛnɛma ka wa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ la. A ye mɔlu ka kuma lamɛn a kana ko kɛ ten tɔ. I b'a ɲɛ ye. A ko k'a bɛ ne fɛ o. Ayi hali a b'a fɔ k'a y'i fɛ mɔgɔ ɲɛnama t'a di. Barisa a ka ko min kɛ ten tɔ ele yɛrɛ b'a ye ko ɲɛnama tɛ. E kana na e ta a ye n fɛ a ye n fɛ fɛ. A ye ta ni jɔn yɛrɛ labanna ɲɔgɔn bolo. N'a ko k'a y'i fɛ n'i k'i k'a ma n'a ma laban ɲɔgɔn bolo a bɛɛ kelen la ko de. I ye mɔlu ka kuma lamɛn an tɛ ko ɲɛ fɛn ɲini ka d'i ma. Chérie, ça va? Ça va? Ah. Chérie, nin terikɛ de Bacili. Bacili. Ouais. An muso filɛ nin. Bacili ça va? Ça va. Ko jumɛn? An muso de don. Jɔn? Nin kɛ. Ah, e y'an muso de. An muso ça va? A kɛra cogo di? Jɔn cogo di? O ma ɲɛ tɛ ne sigilen na. Mais mun de bɛ yen nɔ? Ne cɛ foyi tɛ walayi. I tɔgɔ yɛrɛ ye jumɛn ye? Chérie ça va? Ah? E tɔgɔ yɛrɛ ye jumɛn ye? Alassane. Ah, Alassane. Oui. Mais i tɛ na ka kelen fiyɛ na. Terrain ni avion na. Bɛɛ b'a dɔn ko terrain de ka jan. Mais avion ka teli ni terrain ye. Ma nin kuma faamu. I m'a faamuya? Non, ma nin faamu. Avion terrain na. Bɛɛ b'a dɔn min ma ka di. A ka fɔ k'i taara avion na a ka fisa k'a fɔ k'i taara terrain na. E y'o kuma fɔ mun fɛ? Ayi foyi, an tɛ kuma la, an tɛ baro nin la. Baro sen fɛ dɔrɔn i m'a ye. Ok, n y'a faamu. Awɔ. Donc, an muso fɛ. Merci. An muso fɛ. Cɛ ni m'i ka yɛlɛ faamu dɛ. Ayi, ne cɛ foyi. Ne cɛ foyi tɛ. Nka depuis sira la a bɛ nin yɛlɛ na o yɛlɛ n'a daminɛ. Ne yɛrɛ ma foyi faamu. Kabako. Ka yɛlɛ i yɛrɛ ma ten hali fatɔ. Bon bébé, cɛ ne yɛrɛ tɛna mɛn bilen o. An bɛ taa. E kelen? Ee awɔ. N kan ka taa ci dɔ la awɔ. Donc Bacili. Ok. Chérie. An b'a kɛ. K'a fɛ, awɔ. A sɛbɛn. I b'a dɔn kuma in kun bɛ fɔ ne ɲɛna. Walayi saraka y'i bila. E ma dugu fɔlen don muso la e ma se ka taa muso foyi tɛ fo nin kuruto. Cɛ o kuma mun b'a la? E cɛ boɲumanw bɛ yen jɛmanw bɛ yen belebelew minnu falen don minnu selen don e bɛ taa ni. E cɛ n ko cɛkɔrɔba de y'a ta ka di yan. Cɛkɔrɔba de y'a choisi. La ilaha illallah saraka ɲini ka cɛkɔrɔba. Nka cɛ est ce que i ye dennin ka kuma faamu? Kuma A k'i ma ko terrain ka jan ni avion ye ko mais ko avion ka teli ni terrain ye est ce que i y'a faamu? A ka kuma e ka segin kuma in kan. A k'i ma ko terrain ka jan ni avion ye nka avion ka teli ni terrain ye. I ye kuma in i ma a fɛn. Ne ma kuma faamu. I kun y'a faamu i kun tɛ nin si fɔ yan nɔ. A bɛ fɛ ka mun fɔ sisan? Avion ma ka di ni terrain nka terrain ka jan a bɛ fɛ ka f'i ye janya in tɛ quoi. E bɛ hakili bɛ min na olu tɛ i ma ye wa? Donc Ah donc ne y'a faamu sisan. Cɛ b'a dɔn a ye kuma kɔrɔ fɔ mais n m'a faamu. Aa. Terrain ka jan. Avion man ka di ni terrain. Voilà. Sisan i y'a faamu. Non n ka cɛ y'a faamu. Voilà. Donc Non n ka cɛ. posé quoi.